ka Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an b'a ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya a ka artistes ka vie la an'u ka carrière musicale o hokumu kɔnɔna na bi an ka wele sera belebelew ka belebele ma zigiridala don a tɔgɔ Fuseni Konate mais comme mɛ dan ye mɛn tigila ye an bɛ kuma d'a yɛrɛ ma a b'a yɛrɛ présenter a n'a ka manager b'an bolo yan bi an la Fuseni Amba ne fa an la amba nula c'est so Taraste ba Fuseni i bɛ se k'i présenter an filɛbagaw ye ok alhamdulillah ma fɔ a'udhu billahi min sharri shaitanir la'inir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala afdali khalqi anbiya Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari lazim aywa ami ala fuka wala nyumondo abalmake do na udenga na kwa kalande no e Fuseni Konate ka bɔ Mali la Bamako Ɲamakɔrɔ Jalobugu ka bɔ Dramane Konate la Wasa Konate Salimata Jara Alhaji Mamadu Konate ale ka kalanden don ni mɔgɔw b'a dɔn Zigiri Fuseni na Fuseni filakɔrɔ Zigiri Fuseni bi kɔni an ye chance sɔrɔ k'i y'an ka plateau kan alhamdulillah Fuseni namu yan'an ka kuma di manager ma an bɛ se ka dɔn i nana musique la cogo di alhamdulillah o bɛ se ka dɔn problème foyi t'o la Fuseni nana musique kɔnɔ a mɛnna dɔɔni nka a sabu kɛra diinɛ kanu ye diinɛ kanu sabu Fuseni yɛrɛ kun y'a kanu ka kɛ wajulikɛla de nka Ala ma n kɛ o ye nka n fana bɛ n ka wajuli kɛ sira wɛrɛ fɛ à travers de mes musiques donc Fuseni nana musique kɔnɔ a sabu kɛra Mamadu Konate wajulikɛla ye n'u ko ma Haidara Junior sabu vers 95 ale nana tun bɛ to ka daminɛ wajulu kɛ a bɛ to ka an fa n'an mɔkɛ n'o Arasini Sali ye a bɛ to ka zigiriw d'an ye an b'a répéter so kɔnɔ n'an nana kɛnɛ kan an b'a da kɛnɛ kan sani ale ka wajuli daminɛ o kɛra vers 95 comme ça donc Fuseni ye a daminɛ o cogo la mais a kɔni tun tɛ n kun na n bɛna kɛ n ka baara ye parce que o waati la i b'a sɔrɔ donba ni donba ninnu de an bɛ taa wajulikɛyɔrɔ la i n'a fɔ sanyɛlɛma mawuludu denkundi sanayɛlɛ ninnu ni wajulu bɛ kɛ misiri la an bɛ taa dagunɛ fila fɔ dɔrɔn k'a d'ale ma bon donc o cogo la fɔ kana se 2001 2002 waati ninnu ma Fuseni y'a kanu waati sa ka na zigirida kɛ a ka baara ye 2001 2002 2003 waati ninnu voilà kana ka wajulu kɛ sira cogoya wɛrɛ la voilà parce que zigiri kɔni fana ye wajulu kosɛbɛ Fuseni namu ni an ye faamuyali sɔrɔ la ok mais e école jumɛn kɛ i ye duguma kalan kɛ wa ou bien sanfɛ kalan bon Fuseni ye mɛdɛrisa kɛ mɛdɛrisa ka bɔ mɛdɛrisa 10e na ka école kɛ n kɛɲɛna o la kan to BT1 na awɔ i ye caman kɛ an y'an débrouiller i ye caman kɛ yɛrɛ de Fuseni sisan an bɛ kuma di i ka manager ma a ka a présenter an na n'Ala ka jɛ ok bɛɛ lajɛlen ni tile ni wagati in na donc an bɛ an lajɛbagaw fo bɛɛ lajɛlen b'a mɛn ka Mali kunnafoni yɛrɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen b'a mɛn donc an b'a fɔ halisa Ala ka baro in Ala ka yiriwa kosɛbɛ amina yarabi donc ne tɔgɔ ye Abdoulaye Aziz Keita Abdoulaye Aziz Keita voilà donc mais mɔgɔ bɛ n dɔn Nazer de la Nazer production voilà donc mɔgɔ caman bɛ n dɔn o de la voilà Nazer production e ni Fuseni ye ɲɔgɔn dɔn cogo di bon ne ni Fuseni ma ɲɔgɔn dɔn ne ni Fuseni ye balima de cogo di ne ni Fuseni ye balima de parce que adamadenya la n'i y'a jateminɛ minnu ye kelen ye olu de bɛ yala ɲɔgɔn fɛ o ye tiɲɛ ye donc baara kun fɔlɔ ye fɛn fɔlɔ min ye o ye kanu ye donc ni kanu nana donc k'aw kuntilenya kɛ kelen donc o tɛ manaja ye tuguni quoi donc o ye balimaya de ye parce que non seulement Fuseni ye Konate ne ye Keita ye Keita ni Konate a bɛɛ tɛ kelen donc an nana kɛ sigiɲɔgɔn ye a ye wagati min f'i ye ka bɔ wagati fo bi
a ka ca ni san 20 bi an bɛ sigi la donc o dɔw san 20 kɔnɔ an bɛ baara la ɲɔgɔn bolo fo bi donc manager tɛ tuguni quoi ni balimaya de voilà ok amena Fuseni namu i ka manager ko manager tɛ bilen balimaya de don kosɛbɛ on mena sigi la depuis a bɛ san 20 bɔ Fuseni namu sisan an bɛna ni question yɛrɛ zigiri o i ko i ye zigiri da in daminɛ dɔnkili daminɛ kosɛbɛ 2001 2002 2003 i y'a daminɛ ni dɔnkili jumɛn de ye bon n y'o de f'i ye waati min na an b'a daminɛ an tun bɛ an fa ni an mɔkɛ ka dɔnkili la n'o ye Racine Sale mais kuma min na Fuseni yɛrɛ y'a décidé k'a bɛna k'a ka baara ye donc i bɛ dɔnkili dɔw ɲini i yɛrɛ ye k'olu dilan donc o dɔnkili de kɛra zikiri amanga zikiri dala zikiri amanga zikiri kira kanu bawo yo Fuseni bi zikiri dawo ye zikiri Mamadu kadi minu nye munanti zikiri dawo ye zikiri nebi mi fo silame jamanyena alakira kanu ba jamanyena mini kumbi zikiru da ingebi ama folo ne zigiri Fuseni na ati laba ne maduda kono nina ne miri sheku bishiru kumbi kiraba fasadeda ne miri faragagedema faragagiye kiraba fasadeda ne miri burama jalo dela ale kumbi haidara nofe ngasaya e burama jalo deda ale kumbi haidara nofe ala dane ka arasini mabe arasini me kiraba fasadeda sanga uka ga kutokomewa waraba himi Mamadu tanu deke zigiri Fusebi zigiru dala voilà donc vers 2003 kana 2004 là Fuseni ni dɔnkili créé mais bara bena chokodo donc nyendunu ne fara nga donc ko lugue nga premier album yi donc am domina ko bi album julle bi bolo sugula bon ni wati na album nani de bolo sugula nani mais flabane do bientôt ou bina bla sugula parce que ay do bla promotion na dafa bebo donc lu me to na fa fait mais o album yema blanc en ligne folo album ma bla non Fuseni donc nanne do voilà nan be sugula folo obe sugula ou bien standby la obina bla doni ne ala ka sonne ala mo luira na aka chala we bla be mo comme ani mo lu to mo jatu ko ni voilà kan shi joko kono amina rabbi Fuseni amitani ka manager sisa manager ne a fora ko manager ma no de pour que parce que di be fe ka artiste ye fi ka teme manager de fait manager ba gele o ka gele o be tout ou be question modèle be poser tani nga artiste mi be na mun kan nga artiste jol be na dama effectivement e ka artiste accompagner kan nabi manager yere ka rôle jumeli artiste ka villa d'accord et au kan retour o di ma dagura damaro dron bien jona bon ibaro dien baro bara bara yere folo e kungolo de adamaden bara be dien jo ga kungolo ka kila folo ne ka manager te ka foko ni me o jolo ne ka artiste la ne ka gere ya ou bien ne ka fo abeta non amaso be ma y a un but bien précis c'est lequel merci en tant que manager e ka priorité jumɛn folo e ka artiste yɛrɛ a ka ye folo e ka artiste yɛrɛ bonya i ko yira folo e ka artiste yɛrɛ valeur ko yira folo n'o yɛrɛ ka kuma banna donc i ka artiste bonya e ka artiste bonya yɛrɛ yira folo ka valeur yira o de manager yɛrɛ base o de manager base sinon k'a fɔ i ka artiste wele a tɛ taa a bɛ taa non a ma dabɔ o kama e b'a dɔn pɛrɛ n'an taara sugu la a taa bazin san bazin riche kɔni ni bazin moyen kɔni tɛ kelen o tɛ kelen ye merci e b'a dɔn pɛrɛ e tɛ sɔn ka 1000 bila i kun k'i bɛ taa riche kɔni san voilà donc kuma banna est-ce que c'est la peine n k'a fɔ ko ne ka donc la qualité quoi merci donc ne qualité bɛ ne ka artiste la ka ban dɔrɔn ne b'a dɔn e tɛna na o e min tɛ se ka na i b'a dɔn e tɛ na o min bɛ se ka na o de bɛ na mais o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fɛn dɔ de bɛ yen
anw ta ye min ye anw bɛ bɛɛ de kama wari b'i bolo wari t'i bolo anw bɛ bɛɛ de kama e sa faamuya mais artiste valeur a bonya yɛrɛ o ye jagoya ye parce que société b'o de demander ma faamuya mais min hakili min bɔ kɔfɛ tuguni o ye anw bɛ bɛɛ de kama anw tɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ jɔra na i mɔgɔ jɔra na diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw bɛ taa wari b'a la wari t'a la anw bɛ taa parce que souvent kɛ n'i y'a ye n y'a fɔ ni mago bɛ artiste dɔw la genre artiste dɔw bɛ yen u tɔgɔ bɔlen don u ka numéro t'i bolo karisa b'a fɔ a ka manager ka numéro filɛ nin i bɛ manager ka numéro ta yanni i tɛgɛ bɛ da artiste kan u bɛ ko wɛrɛ yira i la ouais o bɛ kɛ effectivement u b'i yɛrɛ journaliste yɛrɛ u bɛ an ka rôle minɛ an na ka a ta ne yɛrɛ ko n ko manager ye charge de communication de artiste ka charge de communication de don wa parce que ni manager ka ni artiste k'i man ka manager ka numéro ta soit sûr que n'o artiste ye o bɛ yen i sɔn o ma man sɔn o ma yana manager dɔw bɛ yen olu b'a kɛ mais ne kɔni mun de la o bɛ kɛ de parce que souvent kɛ a bɛ artiste ka souvent a ka genre a ka sɔrɔ dɔw bɛ yen a ka avantage dɔw bɛ yen nɔ a b'olu freiner parce que ne bɛ se ka a fɛn n mako b'a la fɛn dɔ la e t'a dɔn donc ni e y'a essayer ka ne déstabiliser sisan moi je laisse tomber donc o bɛ artiste ka fɛn dɔw o bɛ se ka tɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ n b'a fɔ ni artiste filɛ nin ye u ti sɔrɔ donc aw manager yɛrɛ aw kan ka jumɛn aw ka rôle yɛrɛ principalement pourquoi a bɛ nin kɛ de n bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli de k'an ye sisan an k'a faamuya bon ni mɔgɔ bɛ kuma o yɔrɔ in na kuma yɛrɛ de an k'a bon vraiment kuma ma nɔgɔn dɔɔnin o yɔrɔ la parce que n ye min f'i ye baara ye kunkolo de ye sinon ne kɔni b'a dɔn en tant que manager i ka artiste kɔni a ka fɛn bɛɛ b'i bolo manager yɛrɛ daminɛra cogo min na n'a fɔra manager yɛrɛ tɛ dɔn yɛrɛ ni scène sanfɛla tɛ a tɛ dɔn ko nin manager ye fo ni ko bɛ yen tuma min na manager yɛrɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ dɔw ye manager de kan ka tugu a ka artiste kɔ sisan n'aw sera peut-être n'aw sera concert kɛyɔrɔ la sisan manager de bɛ tugu artiste kɔ n'aw sera concert kɛyɔrɔ la sisan a ka samara doncogo ka ɲi a ka guloki doncogo ka ɲi n'a bɔra donc mɔgɔw tɛ défaut sɔrɔ la cogo min na manager ka baara fɔlɔ de y'o ye mais appel ko ni fɛn ninnu olu nana kɔfɛ de sinon fɔlɔ e de bɛ tugu artiste kɔ scène sanfɛ ni n'aw sera concert la ou bien fɛn dɔ la sisan e de bɛ ka bon non n ka artiste non a ka nin fini cogo ma ɲi n b'a labɛn n b'a ka sagi minɛ n'a ko mɔgɔ jɔra minɛ n bɛ boli ka t'o ɲini ka na d'a ma o de ye manager ye o de ye manager ye sinon il faut k'i ka appel dɔ lase manager tɔw ye merci donc o yɔrɔ na ne bɛ min fɔ manager ɲɛna baara kɔnɔna na bɛɛ n'i ka faamuyali dan don mɔgɔ dɔ bɛ ko dɔ faamu ka dan yɔrɔ dɔ la dɔ bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan bon n tɛ dɔw ka hakilina exclure parce que société bɛ fɛn dɔ demander souvent parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen sisan a ka artiste bɛ yen tɔgɔ b'a la mais dɔ bɛ se k'a ɲini cogo dɔ la k'a lagosi o ye manager kɛlɛkɛko ye donc souvent o tuma la n b'a fɔ tuma la ɲininkali ka fisa peut-être sisan dɔw ka mɔgɔ bɛ ka artiste la a b'i wele n mago bɛ ka artiste la bon souvent ɲininkali ne yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ souvent e ye jɔn ye n bɛ ɲininka i ye jɔn ye i bɛ bɔ min donc parce que n tɛ se ka dɔw parce que société kɔnɔ une fois que i ye tɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn dɔw b'i wele peut-être dɔ bɛ se ka ɲuman f'i kan dɔw b'i wele k'i nɛni bon ni e bɛ yen de ka barrière da donc souvent il faut se poser souvent mais kana a janya kana exagérer quoi. Parce que manager kan ka ɲini k'a dɔn qui veut adresser qui veut approcher mon artiste. Merci. K'a tigi dɔn. Voilà. Yani k'a tigi bila ka en contact voilà. Avec mon artiste. Donc en tout cas ni kɔni wele la en tant que manager i bɛ se ka dɔn jɔn de don ni mɔgɔ masina de don ok problème t'a la donc mais e b'a nɔgɔya o de ka fisa. Sinon manager ka ko ka gɛlɛ dɛ. Il faut le dire. Ouais effectivement. Donc artiste yɛrɛ ka ko ka nɔgɔ mais manager oh c'est pas la peine ni a fɔra ne yɛrɛ ko n ka manager ka numéro filɛ moi je laisse tomber. Parce que a bɛna taa ni ye yan fɛ ka munumunu yan fɛ artiste filɛ yan dɛ mais a bɛna grand tour de kɛ n'i ye quoi. Bon o yɔrɔ kɔni na ne bɛ appel min lase manager ye donc o yɔrɔ na u k'a essayer u ka o bere magaya u ka juru magaya journaliste ye donc an k'a dɔn k'a fɔ ko journaliste artiste manager fɛn fɔlikɛla nin bɛɛ de ye structure kelen donc ma mɔgɔ jan mɔgɔ ninnu fɔ mais entre nous n'an mɔgɔ jɔra ɲɔgɔn artiste la donc manager ka se u ka nɔgɔya donc i kɔni i b'i ka fɛn kɔni fɔ bon ne kɔni problème t'ale mɔgɔ bɛ ka artiste la mais ne fɛla ye nin ye donc on va essayer de voir entre nous donc ne bɛ se k'o de lancer manager ye donc on va essayer ka a bere nɔgɔya sinon manager kɔni a ka nɔgɔn to n ye min f'i ye o dɔrɔn de don. Ok banna. Manager ka nɔgɔn kojugu a y'a mɛn manager Fuseni i Konate Amba i Traoré
N'yo fana minɛ. I y'o fana laminɛ. N'yo minɛ. I y'o laminɛ. Fuseni. Mun de la zigiri ani dɔnkili tɔw mun de la ye zigiri différence jumɛn de bɛ zigiri ani genre dɔnkili tɔw ni ɲɔgɔn cɛla la. Bon alhamdulilayi ni zigiri nana dɔrɔn i miiri bɛ taa fɛn fɔlɔ min na o ye diinɛ ye. Diinɛ dun bɛ silamɛya diinɛ. Bon donc o kabi ye différence nana fɔlɔ. Ni zigiri nana e hakili bɛ taa mun na ladilikanw. Kabi ye o ye différence filanan ye. A sabanan ye min ye e min bɛ ka zigiri da fɛnɛ i yɛrɛ comportement. Donc n'o nana dɔrɔn forcément danfara bɛ na tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne bɛ ka ala tɔgɔ fɔ mais ne ye fini sugu dɔ b'a ko n'i ye ka dɔnkili lamɛnli ka di n'a filɛli o. I bɛ sɔrɔ i ye comportement dɔ de ye na fɔlɔ ou bien habillement dɔ ye na min ne ka dɔnkili tɛ ta hali e min tɛ dɔnkili da la e yɛrɛ sera k'o dɔn. Bon donc o la forcément ni zigiri kɔni nana dɔrɔn différence bɛ musique ni ɲɔgɔn cɛ. Awɔ. Maintenant e ko zigiri différence ni musique tɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que sisan il faut le dire que sisan zigiri dala ka ca. A cayala yɛrɛ de. Kosɛbɛ. Dɔw bɛ zigiri da tu vois parce que i yɛrɛ ko zigiri n'i y'a mɛn fo ala an bɛɛ b'a dɔn n'i y'a mɛn zigiri dɔrɔn voilà habillement. Habillement yɛrɛ n'u ka musique souvent a tɛ taa dɔw ta n'o ye dɔw ta ni o ye kelen quoi. Kosɛbɛ. Mais mun de bɛ k'o kɛ. Bon. Parce que n'i y'a mɛn zigiri i bɛ taa sɔrɔ aw yɛrɛ bɛɛ datugu musow. Cɛw fana comportement kan i yɛrɛ y'a fɔ cogo min sa. N y'a faamu o min filɛ nin ye a bɛ komi bɛɛ ni a donkun baara la. O ye tiɲɛ. Voilà e yɛrɛ filɛ i bɛ ka question poser. N bɛ nin kuma poser karisa kun n bɛ ka tiɲɛ fɔ a ye ou bien n bɛ ka sɔn fɔ e yɛrɛ ko sisan manager ma sisan ko ka gɛlɛn. Mais tɔgɔ dɔ a bɛ digi a la mais kuma yɛrɛ fɔcogo mais i bɛ dɔw sigi sisan n ka cɛ aw manager ka ko man ɲi a bɛ tan a bɛ tan a fɔcogo yɛrɛ début ye fɔlɔ e bɛna question poser e y'ale attaquer. Bon donc o t'a yira ko animatrice tɛ ou bien animateur tɛ o mais a donna la cogo di sani question in ka poser ale yɛrɛ tun bɛ cogo di parce que dɔ y'a minnu a diminen don or que question poser kun peut-être e yɛrɛ tɛ minnu bɛ k'aw filɛ a bɛ k'olu de bilasira mais kabi yan ni e ye kɛlɛ kɛ ale kan ka min fɔ o fana tɛ ɲa. O tɛ ɲa o. Bon donc e zigiri da la e kan ka mɔgɔw bilasira mais ni e yɛrɛ ye kuma sugu dɔw fɔ e kan ka minnu bilasira o tɛna ko e ka ca masa an ka n'an yɛrɛ bɛɛ ye kelen o. Bon donc fɛn dɔ de bɛ yen a bɛ faamu mɔgɔ donkun baara la o bɛ se ka na n'o ye quoi n'i y'a ɲini k'a dɔn ka sɔrɔ ka don a la a ka ca la mɔgɔ t'a ko mɔgɔ tɛ fili mais i ka fili bɛ se ka dɔgɔya sabu maa si ma dafa ni ala tɛ. Donc n'i y'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ zikiri ye mun ye a kan ka boli mun kan ka sɔrɔ ka don a la a ka ca la i ka fili bɛ dɔgɔya mais bi a cayara parce que fɛn bɛ sɔrɔ a la. Awɔ dɔw bɛ yen olu tɛ baara la bon komi kɔɲɔ ka ca dimanche nin fɛ i jɔn fana ka don a la n ka se ka dɔ sɔrɔ ka bila n kun. Bon ne donna ni dɔ sɔrɔ in ye sa e tɛ kuma fɔta woloma bilen e tɛ ko kɛta woloma bilen parce que e kuma in kɔfɛ ani ko in kɔfɛ e kan ka min sɔrɔ n'o ye ka nafolo in ye e ɲɛ b'o dɔrɔn de la. Bon donc o la o y'a gɛlɛma yɔrɔ ye. Voilà sisan comme e yɛrɛ ye baron dɔ ye zigiri baron. An ye kalandenw ye. E ye zigiri non zigiri baron dɔ ye e bɛ se ka zigiri original jujɔn e bɛ se k'a fɔ an ye zigiri nana cogo di de zigiri nana cogo di fo k'a da ka kɛ zigiriw dɔnkili bɛ da a origine quoi. Bon n y'o de f'i ye zigiri a man ka zigiri n bɛ dɔw f'i ye o kɔnɔna la n'o ye Segu Fajaji ye ani Mamadu Bishiru olu bɛ kabi kira tile olu kumana kira yɛrɛ la. Bon donc o la zigiri tɛ komi fɛn kura diɲɛ kɔnɔ mais a bɛ se ka kɛ fɛn kura de ye anw bolo an ka artisiya domaine kɔnɔ yan. Voilà sinon fɛn kura tɛ diɲɛ kɔnɔ mais a bɛ se ka kɛ fɛn kura ye anw bolo an ka artisiya domaine kɔnɔ parce que diinɛ ma fɔlɔ anw fɛ yan fɛn minnu fɔlɔ anw fɛ olu tun b'o fɔli kɛ donc diinɛ ye fɛn kura ye
ani ona folisen nale o sa ya croire an ga mko bulu doni voilà ayiwa an filɛ bagaw an b'a fɔ ye ko ani Fuseni Konate de bɛ Zigirida Fuseni Konate a n'a ka manager de b'an bolo bi a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni kan a ka to ka cliquer j'aime kan ka commentaire kɛ Fuseni namo yana an ka se an ka taa manager fɛ yen an ka se ale an ka ale ta tuguni namo Fuseni bɛ fɛ k'a dɔ de et puis yana an ka na an bɛ to ka a publier fanu fana b'u ka avis di kosɛbɛ u b'u ka question poser n'i nana i bɛ Fuseni ɲininka nin na i b'a ɲininka nin na o hukumu kɔnɔna na an ye question dɔw sélectionner kosɛbɛ Fuseni ko Zigirida o instrument a bɛ instrument mun k'a kɔrɔ fɔlifɛn mun bɛ k'a kɔrɔ parce que fɔlɔ la an tun b'a ye filenw ka filen dabiri ji la ka kala ta k'a fɔ juste ça quoi ka dɔnkili da ko o de ka ɲi mais sisan a instrument bɛɛ b'a kɔrɔ souvent même dɔw ka zigiri i b'a ni mapu ka dɔn a bɛɛ bɛ taa e bɛ se ka jumɛn fɔ an ye bon alhamdulilayi fɔlifɛnko la kitabu tɛ yen karamɔgɔ tɛ yen min bɛna fɔ ko nin fɔlifɛn de haramunen don o tɛ yen ayi o fɔlifɛn tɛ yen fiyewu ko nin fɔlifɛn de haramunen don o tɛ yen a mana kɛ fɔlifɛn o bɛ fɔlifɛn sugu o sugu dɔn dɔnkili la ou bien zigiri dɔrɔn bon komi n bɛ zigiri da n bɛ ka kuma n'o de ye ok d'accord voilà n b'o de da n bɛ kuma ni o de ye kira bɛ bɔ Makan don min na ka taa Madinɛ n'o ye tɔlɔ alibaduru da k'a kunbɛn a don u ye Makan arabu fɔlifɛnw de kɛ a kira kunbɛn bon donc arabuw ka fɔlifɛn n'i nana o fɔ e yɛrɛ fɛ yan sisan peut-être o tɛ jan musique ye o tɛ sanga sɔrɔ e bolo bon bɛɛ n'a fanfɛ fɔlifɛn de don bon an bɛ se ka dɔnkili da ka imiter an ka artiste dɔ ka dɔnkili la sisan mais est ce que n bɛ k'o artiste ka dɔnkili da non o y'a composer cogo min na ne fɛnɛ ta composer o sira de fɛ mais est ce que o dɔnkili kelen don wa non a kɔnɔna kuma sinon dɔnkili bɛɛ dɔnkili sigi yɛrɛ dɔnkili don mais e bɛna kuma min fɔ a ma dɛ o de bɛ se ka n tɔw différencier ka bɔ ɲɔgɔn na sinon zigiri ye dɔnkili ye o voilà an bɛ min kɛ nin ye dɔnkili da de o mais diinɛ dɔnkili da an bɛna n'a o sira de kan pour que ka diinɛ kumaw fɔ a kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen hali n'an bɛ se k'a fɔ o bɛnnen tɛ anw na n'o ka fisa ko n tɔ tɛ zigiri bilen dɛ voilà bon donc e b'a ye dɔrɔn mais a ma ko dɔnkili tɛ dɔnkili don mais zigiri fɔ kun ye min ye ni nin yɛrɛ tɛ mɔgɔ ladi n'i ye ka kuma nafa t'a la ani diɲɛdenya dɔnkiliw bɛɛ kelen bon donc o la a différence bɛ k'o fɛn sugu ninnu mais fɔlifɛn tɛ min haramunen don dɛ o de bɛ mɔgɔw fɛn quoi an bɛ waati min na sisan ne bɛ fɛ ka kuma dɔ de fɔ a ka di e ye an ka bɔ télé la ala ma télé dayɛlɛli se k'anw ye ne ye n ka téléphone ta dɔrɔn ka vidéo dɔ kɛ k'a bila Facebook kan mais vidéo don télé fana image ye vidéo de o n bɛ ka bɔ télé dɔ la o bon a kun ye pour que mɔgɔw ka ne ye mais pour que ne ka ye peut-être fo ne ka passer Facebook de fɛ n ka se ka ye télé la taga se tɛ ne ye ou bien n ka vidéo de k'o passer WhatsApp fɛ pour que mɔgɔw ka ye bon pour que ne ka se ka n ka conseil di ka ɲɛ mɔgɔw ma ko d'ailleurs fo ne ka musique de bɛ mɔgɔ attirer bi bon ni musique cɛ ni musique ka di dɛ à travers de ça ne bɛ n ka message passer u bɛ ne lamɛn musique in kama mais n ye musique in bɔ a la ko n bɛ n ka dɔnkili gan simple da dɔrɔn peut-être mɔgɔ tɛ n lamɛn ne de mɔgɔ bɛ ka mɔgɔw sama ka na fɛn dɔ de ma donc musique tɛ se ka haramuya o la quoi musique b'a mɔgɔw sama ka na ne bɛ ka ci min fɔ pour que u ka se k'o de lamɛn voilà bon ni ko musique man o la a bɛ gɛlɛya quoi voilà ok Fuseni i ko album 4 de b'i bolo o album 4 i bɛ se k'a titre fɔ an ye ouais album fɔlɔ o ye Surunali ye ale bɔra 2007 oui album filanan o ye Shawkilu ye o bɔra 2008 donc album sabanan o ye Kira Sugandira ye ale bɔra 2014 album naaninan bɔra 2016 o ye Bimɔgɔya ye
o bimɔgɔya ta an ye an k'o da yan'an ka turu se I ka manaji ma. Ok. Ko be mɔgɔya maya ye siranfɛn ye sani n ka ni zigiru in da n bɛ taa n ka ɲini daliba Ala fɛ Ala ka ne kisi ne bi sɔli Mahamadu kan minanta woloden Mahamadu Abulahi denkɛ ne bi barika da Sherifu ye Usumani bani ko do Madani denkɛ do mɔgɔ bɛɛ n'i ka sabuya do ne ka sabu kɛra Muhamadu ye Mamadu ko nate bi mɔgɔya ni ne ko bi mɔgɔya jama ka lamɛn dɔɔni bi maya ye siranfɛn ye bi maya ye siranfɛn ye terimaw ni ɲɔgɔn cɛ bi teri gindo bɛ banna furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ bi furu sutura banna sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ bi sigi gasi bɛ banna hali den ni masa cɛ wolotinw bɛ dɔgɔyara ŋoni damada min fililen mɔgɔya la an bɛ furu senni kɔ bi maya ye siran bi mɔgɔya maya ye siran donc ne de volume nan bimɔgɔya man yɔrɔ bimɔgɔya an ka k'an kɔlɔsi kosɛbɛ an ka k'an kɔlɔsi kosɛbɛ. Ok Nazer. Ouais. A charia Nazer nos. Prod. Ouais. O tɛ Ah, o a don. n yɛrɛ bɛna taa yen. Problème foyi t'a la an bɛ yen. I bɛ mɔgɔ wɛrɛ produit min ni sigi dara tɛ kelen. Mais o de don ne ko n'i ka baara kɔni baara ye baara de ye o bɛ. Sinon artiste dɔ bɛ n bolo ne fana bɛna ne fɛn fɛ ka k'o ka manager ye mais studio tɛ n bolo foyi foyi. Problème foyi t'a la. Bobo de. Problème foyi t'a la. E b'o kɛ wa? Foyi problème t'a la. Problème foyi t'a la. Fisabililayi la de. Problème foyi t'a la. Manager. Oui. Sisan studio ko financement a problème ko bɛ cogo di? Pour que i ka don studio kɔnɔna na. Awɔ. I bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o la? Ouais. Bon, n bɛ se ka dɔɔni fɔ. A nafoloma yɔrɔ kɔni. Ko ka ca dɔɔni dɛ. Bon, sisan i b'a dɔn musique ko ye jardin. Musique ko ye jardin. Bon, et puis fɛnɛ ni Ala ko bɛ ko min na i b'a sɔrɔ a ka ca la nɔgɔya da dɔ bɛ yen quoi. Voilà, donc o de ye différence ye ko tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Sinon n'i ko i bɛ studio duman kɛ Bamakɔ bi studio 30,000 25,000 20,000 pour i ka dɔnkili kelen da. Bobo cɛ i bɛ makɔnɔni kɛ kɔfɛ la. I y'a faamuya mais anw ta in nɔgɔya sira bɛ yen quoi. Donc voilà comme voilà comme Ala ko don. Ala kuma baara nimisa t'o la quoi. O t'a fɔ i b'a fɔ a ye k'a ka juru magaya anw ye quoi. Ayi a tɛ gɛlɛya o. Ala kuma baara n'ale y'aw bila yɔrɔ la. A banna. Ne ni aw an bɛɛ bɛ k'o place de la yen an si tɛ bɔ yen bilen. Ah bon? Ok donc an bɛ de bolo bi. Awɔ. Nazer. Sisan Nazer produit je veux dire. Awɔ. Sisan depuis Fuseni ko k'ale y'a ka fɛn musique a donna zikiri kɔnɔna na 2001 2002 2003. Oui. A y'a dali daminɛ yɛrɛ o waati. Awɔ. Maintenant a ye album fɔlɔ min bɔra 2006 le tɛ? 2007. Awɔ. Ainsi de suite quoi. E y'a accompagné o bɛɛ la. N'o de fɔ n ko kabi a daminɛra ɲɔgɔn bolo fo bi. Depuis n'a bɛ wajulu kɛ. A tɛ wajulu kɛ depuis. Voilà non parce que a y'a fɛ cogo min na ale yɛrɛ tun tɛ a fɔ n'a fɔ ale bɛ wajulu kɛ quoi. Awɔ mais o de tun ka d'a ye. O de tun ka d'a ye mais Fuseni yɛrɛ kɔrɔkɛ de ye Mamadu Konate. An tila ka na i bɛna dɔɔni fɔ n ye. Voilà donc sisan ni o tun bɛ wajulu kɛ donc o yɔrɔ a kɛra cogo cogo avant goût bɛ yen quoi. Avant goût bɛ yen. Voilà donc a tun bɛ tugu o cogo de la donc olu tun bɛ na ka avant goût de kɛ yanni karamɔgɔ kana donc n'a na waati sera fɛnɛ u bɛ se ka min kɛ ka mɔgɔw fɛngɛ u b'o kɛ ka mɔgɔw la fɛngɛ yanni karamɔgɔ kana donc o tun b'o cogo de la donc a b'o de la sisan fo ka na don dɔnkili yɛrɛ kanu kɔnɔ sisan voilà depuis o waati an bɛ ɲɔgɔn bolo fo sisan voilà. Maintenant aw ka o musique depuis a bɛ ɲɔgɔn bolo fo sisan a ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a la. Bon mɔgɔ tɛ pogo ɲininka kasako la o. Mɔgɔ tɛ pogo ɲininka kasako la o. Bamananw ko ten diɲɛ fɛn foyi tɛ yen k'i bɛ nafa sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ma sɛgɛn dɔ kɛ quoi donc diɲɛlatigɛ yɛrɛ étape de donc il faut passer i bɛ passer étape dɔ de la ka bɔ o la ka na ne b'a ye depuis zikiri bɛ da depuis i bɛ taa zikiri dayɔrɔ la
i b'a wari tun bɛ sɔrɔ cogo min na 20 tantan ne tun taara zikiri da n'a y'a zikiri da k'a ka fɛnw kɛ n'u tilala an balaka bolo fara ɲɔgɔn kan dɔ bɛ 20 di dɔ bɛ 40 di dɔw b'o fara ɲɔgɔn kan b'o d'i ma i bɛ taa so voilà donc o kuma filɛ nin ye pour o kuma yɛrɛ sɔn ji la mɔgɔ dɔw tun b'an wele kɔɲɔ la an bɛ taa tilen ka dɔnkili da n'i tilara n'a ye wari compter i b'a sɔrɔ depuis waati min kɔɲɔ daminɛ depuis 9h 10h waati min yɔrɔ san ta ye ni se fana selila tuma min na ni dumuni kɛra an bɛ sɔrɔ k'a daminɛ mais i b'a daminɛ o waati fo fitiri n'aw tilala n'a ye wari fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ kuma dɔ la wari bɛɛ lajɛlen 700 wallahi 5 ni min ye 40 di kɔni cɛ i b'a ko cɛ nin yɛrɛ ye ko kɛ dɛ mais sisan wala hali ni dɔw ye les chantres se frottent les mains oui mɔgɔ ye fiyɛ na o mais a bil'i kunna hali ni mɔgɔ y'o ɲɔgɔn de se a ti bali ana parce que an passer o fɛ an y'o ɲɛ dɔn a y'o faamuya ka ban bon minnu donn'o la sisan a bɛ bali olu de la dɔ de tila k'a fɔ n ye ale ye sigidala dɔ wele parce que a don a y'a ka ɲɛnajɛ fɔ an kun talen don a ye mɔgɔ wɛrɛ wele k'olu ka denba nana ko denba ye 4000 di ko sigidala ko k'ale seko minɛ ko min ye denba ye ko n'a y'a dan o ma ko tɔw bɛna joli di o yɔrɔ bɛɛ ale ko a ko ka fɔli jɔ a ye ne wele ne ko n ko cogo di a ye kuma ɲɛfɔ ne ko ayi ko kuma k'i bɛ sɔrɔ ko n'a jama ne ko cogo di parce que k'ale bɛ kɛnɛ kan ko kɛra ale min na ale k'a fɔ ko ne ko ayi ko tiɲɛ tɛ ne ko k'ale ye nkalon tigɛ ou bien ko ne y'a bila la ne ko n ko mɛ n k'a yɛrɛ tɛ yen wa ko n'o k'a tɛ yen n ko cogo di ko non parce que k'ale ko k'a ka fɔli bila quoi ne ko non n k'a kana kɛ ten n k'a ye fɔli kɛ n ko n'i fasa dɔrɔn n ko ne b'o de di n ko mɔgɔ da ye se de quoi k'a ko non k'ale b'a ka mɔgɔ sara n ko wa n ko mɔgɔ bɛ sara kɛ mɔgɔ bɛ sara o diyagoya don mais ni si mɔgɔ da ye se de min bolo di i dan ka ko ye quoi donc ne yɛrɛ y'a wele ne kumana a fɛ a ko non k'ale ma dege nin na n ko bon e ma dege nin na anw degelen bɛ nin na kabi mɔgɔ t'anw dɔn an ni bɛ kɔɲɔ kɛ tan komi u ka kɔɲɔ sɔrɔ dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo n k'o de la a kɛra nin cogo in na donc i patienter i k'o minɛ don bɛɛ tɛ kelen ye mɔgɔ koliji bɛɛ tɛ k'i kan n'i ye min sɔrɔ don min na o minɛ i tɛ wari sɔrɔ yɔrɔ dɔ la nka i bɛ se ka sababu dɔ sɔrɔ ka bon ni wari ye dɛ a ko o ye tiɲɛ donc ne ye muso deli muso ma sɔn ne ko non ayi n k'a to yen ka ɲɛnajɛ kɛ o ɲɛnajɛ tɔ nin k'o cogo la mais kɛnɛ kɔni tiɲɛna parce que bɛɛ ko n fɛ ka sida bilen bon sisan ne fasada fɛnɛ b'a la sinon aw bɛ taa zikiri da kɔɲɔyɔrɔ la ka bɔ pewu fasada kun t'a la voilà voilà yeah bon donc o bɛ fɛ ka an denkɛ k'an don sayi jan dɔ kɔnɔ an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ min na quoi awɔ parce que ni fasada ko nana sisan forcément concurrence bɛ na bon ni concurrence nana ko la ni mi kɔlɔsi nata bɛ na bon ni nata nana dɔrɔn a bɛ taa k'e yɛrɛ bolo dan sabula nata filɛ nin ye n'i donna ale jɔnya juru la dɔrɔn i bɛ sa i tɛ hɔrɔnya bilen donc an bɛ dugawu de kɛ ayi ami Fuseni sisan comme i n'i ka manager yɛrɛ sigilen bɛ yan depuis 2001 ninnu a bɛ musique kɔnɔna ni cɛ kosɛbɛ a ka jan dɔɔni an bɛ dɔ bɔ sɔrɔw kɛra donc ni i ka projet d'avenir ye jumɛnw de ni ala nana n'a ka na wɛrɛw ye ou bien i projet jumɛn b'i bolo ou bien i ka projet futur ye jumɛn ye i bɛ se k'o fɔ an ye i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ an ye alhamdulilayi projet wɛrɛ tɛ an bolo ni ala ka jɛ ni ala ye nɔgɔya k'an ye an ka se ka an yɛrɛ halala studio sɔrɔ kelen matériel dɔw b'an bolo an b'an ka vidéo kɛ ni minnu ye nka n'an ye appareil ɲɛnama wɛrɛw sɔrɔ ka fara olu kan o bɛ an dɛmɛ o kɔfɛ taalen ɲɛma hali n'anw sera ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ ka jɔ an yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔw encadrer n'an ka faamuya cogo min na zikiri sira fɛ pour que a taabolo ɲuman kana tunu o kɔni o ye an haminako ba ye bi kosɛbɛ ni ala ka jɛ kɔni
ka se d'aw ma walasa ka se ka projet ninnu réaliser parce que y'a fɔ cogo min studio aw yɛrɛ ka studio a bɛ se ka denmisɛnninw encadrer k'aw yɛrɛ ka hakilinataw don parce que n'o ma kɛ n'an ma to ka denmisɛnninw ɲini k'u encadrer civil laban bɛ bɔ a hukumu kɔnɔ a bɛ tunu yɛrɛ kosɛbɛ a bɛ dɔn hali yɔrɔ bɛɛ parce que zikiri dun c'est un peu spécifique quoi. Bon a dɔnni yɔrɔ bɛɛ n fɛ o tɛ kojugu ye. Yɔrɔ bɛɛ même boîte de nuit la. awɔ n y'o de fɔ ne fɛ o tɛ kojugu ye. n y'a faamu peut-être a joué tɔ ye kabala dɔ da o m'a mɛn o sɔrɔ ko cɛ nin kuma ye tiɲɛ ye dɛ. a bɛ se k'o waaju o yɔrɔ la yen. a bɛ se k'e waaju kɛ parce que nin y'anw jogo ye mais nin bɛ ka fɔ anw yɛrɛ ye yan nɔ non nin man tɛ ka jouer yan quoi. Mais nin bɛ ka fɔ anw yɛrɛ ye jako ɲuman tɛ. D'accord, Fousseni Konaté. Fousseni Konaté. Sinon kɔni ne fɛ o tɛ problème ye. O tɛ problème ye. Zikiri bɛ se ka jouer a dɔnkili bɛ se ka jouer yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Dans la mesure où a bɛ se ka mɔgɔw la waaju. Très bien. Parce que n'i y'a jouer dɛ a kan ka mɔgɔw ni waaju o mɔgɔw caman bɛ yan mɔgɔw b'olu yɛrɛ de la. Pour k'olu sama quoi. Donc il m'a proposé quoi. DJ bɛɛ ka na zikiri dɔnkiliw ta ka taa. Voilà. U ka boîte de nuit kɔnɔna. Voilà o ka to k'a bila yen. Bon kɛra n'u waaju o tɛ se ka taa o yɔrɔ la. Ah bon o de fana b'olu ban nɔ. Parce que n'o waaju la nin maɲi e ka nin kɛ ne ka yɔrɔ la ne n'o wari sɔrɔ la siɲɛ wɛrɛ bɛ na e bila yan. Voilà. Awɔ. Manager. Oui. Donc o y'a ka objectif ye quoi. Voilà. A bɛɛ de fɔ. Ok d'accord. Message mana passer cogo la dɔrɔn a ka ɲi quoi. A ka ɲi nɔ. Voilà. Ok d'accord. Fousseni. E ka dɔnkiliw kɔnɔna na n ɲɛ b'a la les messages sont très clairs mais e ka message véhiculé ta ye jumɛn de précisément e b'i basé jumɛn de kan. Bon précisément ne ka basé conseil de. Conseil. Ka conseil di mɔgɔw ma. Bon toujours conseil quoi. O de ka di n ye. E tɛ genre ka fasada ninnu ta la. N bɛ fasada kɛ ne ye fasada togo togo a ka ca dɔnkili kɔnɔ i bɛ conseil de sɔrɔ n bɛ i ladili min ye. Awɔ. A ka ca la i b'o sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ. Oustaz n'an tilala i bɛ tila k'an yɛrɛ i bɛ wajuli kɛnɛ dɔ sigi yan. Problème foyi t'o la. Ok e ka inspiration. E b'o c'est à partir de ou bien i b'i sigi ten dɔ. Bon n tɛ sigi ten. Musique bɛ na ten. N ye fitinin min kalan. N'i ka événement nana. Ne kan ka participer événement min na. Parce que an tɛna foyi kɛ bi min ɲɔgɔn dɔ ma tɛmɛ. An tɛ foyi kɛ bi min ɲɔgɔn dɔ ma tɛmɛ. Bon a ka ca la ni n grand frère ɲininka n'o ye Konaté ye a bɛ se ka n bilasira dɔ ye nin kɛ a kɛra tan dɔ ye nin kɛ o kɛra tan. Donc toujours grand frère ale b'i appuyer. Awɔ o tɛ kɔni n ka dɔnkili mana kɛ cogo o cogo. Ale de b'a a ka ca la ale de bɛ n bilasira. Ok. Awɔ inspiration min na n yɛrɛ la o bɛ kɛ mais fɛn dɔ bɛ n'i yɛrɛ la mais pour être assuré i bɛ se dɔ ma a bɛ se k'a f'i ye nin bɛ yen hali a kuma ɲɔgɔn bɛ nin kitabu in kɔnɔ donc o ye assuré bon donc n'i y'o fɛn dɔw ta ka na an ka bi réalité dɔw ta karisa kana nin kɛ nin man ɲi dɔw fɔr'i ye min sɛbɛnna i y'o mɛn mais i bɛ sɔn i yɛrɛ ɲɛ dɔ ye o n'i y'o fara fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a ka ca la i bɛ se ka nin tigi ladi quoi. Voilà. Fousseni, comme l'actualité l'oblige et Mali a bɛ cogo min na bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bɛɛ bɛ dɔ kalama la denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan sisan aw zikiri dalaw comme en tant que chanteur zikiri dala e yɛrɛ bɛ ladilikan jumɛn de di. Bon an ka nin situation in na nin fɛn in fɔra an ye a mɛnna o an ka karamɔgɔkɛ nin fɔ an ye a mɛnna n'o ye Bani ye Usman Sherif Madani Haidara a ko Mali ka di ni diɲɛ dugukolo bɛɛ ye wari t'an bolo sanu t'an bolo mais hakili sigi bi Mali la sani sisan cɛ 85 84 waati 83 kana fo 88 90 la sa i pe bɔ ka dugu la kana wari ɲini na Bamakɔ yan ani yɔrɔ t'i bolo i b'i da dɔgɔ biti la ka si ye wari b'i kun i bɛ si ye n'i wuli i b'i ka wotoro poussé su kɔnɔ ko i bɛn'i da carton duli la ka si ye i b'i ka tilema bɛɛ k'o cogo la ka tila ka segin ka taa kɔ dugu la i ye wari min na a b'i kun mɔgɔ t'i ɲininka i dannen mun na mɔgɔ t'o fɔ
Peut-être dans mes là-bas de année chez les n'allait qu'à faire chuer. Dana tomber. Mais bi ali i wolo de ni ya so da mi de la ko kan na ngaka ta dasu. Parce que abi kuna akana do ba wari shi anu ko ta dun krefe. Donc dana te quoi. Hakli sigi bana dana te année de ga so no bi. I ga so ga blende ka kodu ko ala ki de ga so no. I be sira ko esi ko do ma ko di pirater. Mure na no esa. Bon mara de China. Abe a source yori. Mara de China. Ne kam faye. Ne baye abe ni mgo na sanike. A to ka bidru tige mgo war la son. Ne rebo yin fitini. Bidru bere konte. Bere konte. Mais kalan ku yi ifine ka for quoi. Ne faye bidru tige ne so wa dru tige. Obecha sare. Awo mais ñoo mako sa do. Bo ne fa baro tige ne wan gen be nyana. Mgo ina baka jige ne suna kabi ko damne a jige tige no. Wallahi. Mais ne bina korba wa chola sa. Ne den fina bi labbe. Pop mate wa duru mais e faut que ne tante wa duru ko tade pour que ngasa coupe wala e ba dron e fa e sank na barala mais asa ka bâtiment que non jo aka sank me kon la bon ne be wuli dron 100 ans bala kon dron ne be étage flawli che ne dugo de ne ore before c'est bon ne den fina bo dron ay il faut ne ka wuli ne fa étage duru jo min fatate kile mais a jora c'est vrai a jora mais wari jora choko na aporo tugudi choko mai bon ne mo ne sege encadrer ne kan ga immigration la elebne ne be mi chien e ba ti e ni watne eso ko chien fe gasa bon donc e ba ngwa nyame o ko ne kuma fula mede quoi so ne mi ga chien ne fera ma emne chien an ni fa ni voilà bon donc chena mara chena ni mara manya du kono ni du mara la kanya aka chala sigidaw binya ni sigidaw nyana commune bigla ni commune biglana anga région ni jawna bigla mais ni ñebe ko la malla ni dimseni ne re bangi mama mère mais mal dévoté président ko e a défaut du main mal défaut malien re may ni malien ma changer hein emir be je président ni obla malikuna obeta aba si ko ntara aben alache ni malien re ma changer président me changer que président John Chuen jona don ta ni jona don kan président changer que kabi e ma si folo ne a fait chen me wadjante voter kabi John Chuen lamna jona don ne kan barange no salamne pour que voter no salamne ka bon o ya bani ni donc jagona tonata mais voilà ni bo ndoro ni ko nana ko ni donc ça jamana trouver bo yani o ko jamana do ne kan mi na ma ne o daw mo so o ya bani donc ne fana be ko net na me ala fond de Santander donc ne ben tanye si yablade mais c'est ngak mo son ji là exemple là eni ne ani fiseni ambe assisa amanga taxi sara amanga impôt sara anga mairie femme amba basara nanye yere nanye ga boka ta san ko bla anga mairie ala yani nyawul je boka ta son anga war chwe parce que boka ya yen ni fla bamba kilenu amanga impôt sama femme beke boka ta son na fiu ka ba ngana mu abasara mais ete ka impôt sama ta sara sen ta sara ne boka nana aywa atnanga teron feri aba feri voilà donc c'est logique quoi namara fin mi demna be fitin de la avec ma bay abana donc population era de kan aka minke ni wo don ni mo ko son fiu kana namara ke abana mi nga nyangi ni kan nyangi ni mi ga wake abana quoi no kara don ko bena sino pe mo tew mo fio le mo kana asa ni to sa mi ka fejin za police kana mine ngacha ye fejin kan ansara ni na telephone boti nga mo la ngocha John futen ça va chakra fuma ngoy cha alga mo way mino emi bon roron poina téléphone dama cento ni ngarti sire
o ne to ne bita ko bana awo mais ne mi bɛ sego kan tuguni mais parce que fanga bɔ la bi mɔgɔ bɛ ne wele o b'a ɲɛnabɔ o ye tiɲɛ bon ouais an ka se vraiment mais futur e ni ngene bon comme aw kan exemple ye a wale kɛmɛ fila de o sara i ka taa a bɛ rési di ma quoi bon hali ni kɛmɛ fila tɛ ne kun ye mais n bɛna taamu ka jɔ hali ni dɔ bɛna sara n place la mais n bɛna taamu ka jɔ ye siɲɛ wɛrɛ ne ko taa n ka cini ne b'a dɔn n ka teri est ce que ne bɛ fɛ jeni i t'a jeni voilà ta jeni dɛ bon donc o la mais an ka jamana ko filɛ nin ye jagoya relation jagoya balimaya et puis ka diinɛ ko ni jamana ko ta ka ɲagami ɲɔgɔn na cogo sugu dɔ la olu si t'a baara b'an bolo dɛ olu o bɛ cogo di bon u bɛ taa fan dɔw fɛ o ti awɔ parce que n'o y'a sɔrɔ an ka sariya kitiw bɛ tigɛ an ka jamana kitiw bɛ tigɛ ni silamɛya sariyaw ye an bɛ se ka diinɛ impliquer a fan bɛɛ la i n'a fɔ moi c'est vrai mais an ka jamana a kuma ka ca c'est pays laïque donc o sariya bɛ jamanatigiw de bolo mais tant que ni o jamanadenw ma tile k'o sariya bato jamana ɲɛmɔgɔ ma tile k'o sariya bato an ka jamana san o san don awɔ san bɛ kɛ ten waati o waati nin don en tant que aw ye zikiridalaw ye a bɛ lamɛn kosɛbɛ surtout e yɛrɛ ma n y'a f'i ye tu ye baron de a bɛ lamɛn kosɛbɛ aw bɛ ladilikan ninnu di a ka dɔnkiliw la aw de kan ka wuli k'aw jɔ yɛrɛ sisan ka cɛsiri kɛ tuguni hali n'a bɛ featuring de kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ la aw zikiridalaw ka groupe former ka nin fɔ quoi i y'a fɔ yɔrɔ min na fo mara ka segin so l'éducation de base la fo maliyɛn k'o sɔrɔ yɔrɔnin nin ka souligner sur tous les points quoi a bɛ ka fɔ maliyɛn b'a ko yɔrɔ min na sisan kuma ka nɔgɔ maliyɛn de bolo ni baara ye sous-région bɛɛ la sisan maliyɛn de kɛ n'u ka jeli ye kuma de ka nɔgɔ an bolo ni baara ye a bɛ san 40 bɔ bi Hayidara bɛ nin fɔ a ka wajulu bɛɛ a b'a kuma la kelen n'i bɛ wale ko ɲuman fɛn dɔ jamana in kɔnɔ yan u bɛɛ bɛ nin fɔ donc o fɔli in de jɔra an tulo la quoi donc tulo degera la donc an b'a kɛ cogo di sisan donc o f'an ka segin jagoya fanga in de ma dɛ n'i ma nin kɛ i bɛ kɛ tan awɔ o kɔni an bɛ tilen o la voilà parce que couvre-feu kɛra sisan a waati nin na a tun bɛ cogo di bɛɛ y'a dɔn sɛbɛ yɛrɛ bɛɛ y'a dɔn yɔrɔ voilà bon donc kabi e kan ka dɔn ko Mali yɛrɛ marala yɛrɛ de jagoya ye fanga kɔni i y'a ye donc fo fanga ni jagoya nana sisan fako t'o la bako t'o la n ye karisa ye o t'o la min fɔra e kɔni panneau kunna dɔrɔn a bɛ boli i kan parce que surtout ni Facebook dilan in ne kɔni tɔgɔ ko parce que ko ne dɔnnen ko ne ye zikiri da ne dɔnnen don a tɛna ne de futeni u ka ne ci kɛnɛ kan o ka ye video ni fɛnw na donc ko cɛ de ye futeni ta kɛra ta i jɔ ne ka ɲinɛ ɲini bon donc o la ne kɔni bɛ min dɔn o dɔrɔn de i ye jamana jamana k'a ka di olu tɛmɛna min fɛ o y'a gɛlɛya de dɛ ka sariya gɛlɛya fo ka na tayi sariya nɔgɔli maliyɛn degero la don ni hali o sariya appliqué a b'a ko k'i bin an kan bon gɛlɛyali dɛ tellement que jamana tɔw fana degelen b'o la olu sɔn ka sariya sɔrɔ Burkina tout près an kɔrɔ n'i ye moto n'i sera feere stop parole stop ma mɔgɔ tɛ yen dɛ i bɛ fɛɛrɛ minɛ k'i jɔ fɔlɔ i b'i jɔ k'i sen fila jigin fɔlɔ ka tila ka continuer ka tigɛ sira fɛ Burkina kɔrɔ yan o tɛ mɔgɔ lakali ne yɛrɛ ɲɛ o y'a caman i y'a ye mais an ka accident lajɛ ayi mɔgɔ si bɛɛ jamana bɛɛ maliyɛn ta yan bɛɛ jamana don ne ni mɔgɔ kelen sɔrɔ dɔrɔn si jɔn ye n b'i tan asimisi b'a ɲɛnabɔ yafa ma ti fɔ dɛ voilà e ko cogo di de i ta ye mɔgɔ kosɛbɛ voilà bon donc o la ne kɔni fɛ dɔrɔn ni mara kɛra ka ɲa ne marala ka ɲa ne tɛ suyɛli ne tɛ foyi dɔn ne bilara jamana poste dɔ la ne sɔn ka suyɛli kɛ parce que ne ma dilan mɔgɔ la ne tɛ ne dɛmɛ ne t'o dɔn yɛrɛ mais ka fitini ne b'a kɛ ne b'a suyɛn ka na ne bɛna n'a ye so bɛna dɔrɔn an ka mɔgɔw ma i cɛ karisa yɛrɛ karisa ka di dɛ ou bien karisa bɛ nin baara in yɛrɛ la ne dun wula sɔrɔ a b'o kɛ aw t'o sɔrɔ mais tile kelen nana ne bɛ k'o sɔrɔ i to e ko sɛgɛsɛgɛ ba ne bɛna di aw ma a bɛ k'a dun so ten donc ne tɔgɔ dɔ ko bigira n den ka dɛ o bɛ dɔ wele o ka fɛɛrɛ fɔlɔ a ka bila banna donc ne b'an ko ye suyɛli de la ne terikɛ dɔ bɛ yen a bɛ carbone bila donc an ye tubabu dɔ don an ye baro kɛ a sigilen min fɛ an bɛ baro la a ko ma ko Keyita ne ko oui a ko mɔgɔ cɛdanfɛn tɛ min tiɲɛ ka tubabu bɔ quoi
toro mi clear no ko ngono to ko war busan ko gagné télé war busan chokodi merci war busan o ko olu fe sisan iga mo wolta do ga excès vitesse excès vitesse doron mo ngati la day kilin do camara bita jonta en mobile do parce que fen te nyala mara yeko ita en mobile e born air light mana fe mana fe wudan do ki wele ba aywa yene infraction kede aywa se banu mo gana do ibena sarabi na jaga na tayare ato shina be binane shinga be biore kalu sa oro waso hagam so yara buda do i sarab ti sarab parce que warta ma bollaw a jigi ba ko nu gatka wala shite quran shi ko kumate ko war busan donc be klal ala kumate ko alni ala sara i asansi banete sunga buli i ka fisi banete sunga buli mo li jiga bo sunga buli ite son mo ko mo ta fen fiere mais e mina war busan mana daykan ki ba ko kumbla bon ne baro on fait war busan te ka mais gonta ke gagner ok manager ko anta ke gagner c'est ni me fait ka dongni do to la commencer nga émission kun chéro i ka dongni do to la ka an la sensibiliser quoi ok ko nuna anga do kisine ne ma be mamade alakando alahramalaje anikiyama amen jiye de yaunege ngo jiye bi mogo mala sakata nene ko ngo jiye bi mogo nege jiye wari batigi ya mala sa ni jiye de bon nege jiye nan folotigi ya mala sa ni jiye bi mogo nege jiye sanu batigi ya ba mala sa ngojiye bi aunege jiye toko batiki aba unege ngojiye bi mogo nege jiye jamu batiki aba umalasa awani jiye tika unege muna au minyu konyenyini kela gafuni jiye tika unege muna sina maubi nyokonda balikela ngoni jinyeti ka unege muna amiso ka walide faga kela ni aunye na marala kana sika jinye kanege sababu do ni muso minye ka furuge trompe kana sika jinye nata de sababu ya ni cheminye ka imuso jamfa kana sika jinye nata de sababu do jinya nata mahinko aba umbila nyonko janfala wallahi ni die bi mogo nege nika umbila nyonko nyanyini na ibi kalonda ibara nyonko na e ala obike ngo jinya nata de sababula gafure alaka unson limani ya uchamana kabine ya wari biso joni fe wari ko fe bi fantanya juku ke ala ne adongo wari ti mogonya wari bi se ka wakati ni de teme ika kabine ya ibi irishi hudo abifale kasange fini na dondo ni moko minyodo kafo otikiti songa nyumange ka jugumando kaye ibiji etajiba ujo sayado ebi nada kaburula ni moko minyodo obi nyumange wani ka jugumando yafa abi yafa ma anga maliba sigi ko kera kawagoe aha doni motiga chifo ahunye tungalela jiye nata ya sababu ye jamana fa mautika geladiriye dowere te jiye nata in sababu do e ala jamana de huntika kle e ala ngo jiye nata de sababu do sabi manage masage ye chogo ngetina namuruza bode oya kile ke sani bigase masaya ko fe namuruza tarida ngoikera masaya ko jemara masa ngoyetina solomana bode solomana ye jineni maube mara na okofe solomana de tarida ngori jugu yaraki wari soronva ngoyetina aunga kada fi bobi
Kadafina ka masaya ube kɔfɛ ngalela ngo labana kaburula imana malike maliya ngo itina general Musa Botun Samu kani saba mara kɔfɛ bi otari da kaburu dige kɔnɔ jaja ngo diɲɛ bi ban don dɔ diɲɛ kɔnɔ kɛwale ɲuman de bi to ama Mamadu ye an ma kira ye dɛ nka kira kɛwale ɲuman de fɔra o de kama bɛɛ bi den tɔgɔ da Muhamadu la ka da kɛwale ɲuman caman kan Azizi ama Firawuna ye dɛ nka o kɛwale jugu ninnu de tora ya ne ma mɔgɔ ye min ye i den tɔgɔ da o la sabula juguya kɛra sababu ye mɔgɔ bɛɛ ko ka sitanɛ gɛn ka bɔ baro la mɔgɔ si ma sitanɛ y'i ɲɛ la dɛ sitanɛ mango to jugu kɛwale jugu fɔra o kama anw si tɛ sitanɛ fɛ nka sitanɛ mɔgɔw yɛrɛ cayara bi Ala kan do u kalo dibi la Gafure hati yafa ma ini ka kameramanu bɛɛ ka yafa ne ma an bi foli kɛ jamanadenw bɛɛ la kɛ Mali kunnafoni TV maaw barikada a y'aw cɛsiri a ka baara in fɛ foyi ti sɔrɔ kunnafoni ɲuman kɔ Ala ma dɔn ni lakali wali tɛ lakali yɛrɛ fɛnɛ ye kunnafoni dɔ ye a ma kira ye a mankutu de fɔra anw ye o kuma kunnafoni jɛlen ka di Ala ka o sɔn aw ka baara in nafa la Ala ka o sɔn kɛwale ɲuman caman na yafa a ye yafa an ma sabula diɲɛ bi mɔgɔ ma la sa ka taa. Bravo, sis i ye a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dɔnkili wala an bɛ nin de kɔ hali ni jara cogoya min na a bɛ dɔnkiliw da ten walasa ka se ka bɛɛ lajɛlen sensibiliser bɛɛ b'i ka tata ta a la dɔnkili la masha Allah an nana an ka wele jaabi o diyara an ye Keta oui i n'i ka artiste fama le baron des barons yɔrɔ o de a ma ɲi dɛ donc a bɛ se k'a ka ladilikan laban di a ka faniw ma filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma an ka se k'an ka émission clôturer. Ok, d'accord. Avec toi Keta. Ok, bon an kɔni an bɛ min fɔ an kanubagaw ye an ka faniw an lajɛbagaw minnu ka surun minnu ka jan vraiment u k'a dɔn k'a fɔ ko artiste an mago bɛ dɛmɛ na dɛmɛ dɔrɔn tɛ n ye wari d'a ma dɛmɛ dɔrɔn tɛ n ye matériel san ka d'a ma tu sais dusukun yɛrɛ ka bon kosɛbɛ donc dɔ ka mɛn sisan ko ko Fuseni ye nin kɛ donc ɲini ka Fuseni minɛ a ma mun na i tɛ gɛrɛ Fuseni na i k'a ɲini ka Fuseni ye jɔn ye donc an bɛ min fɔ faniw ɲɛna donc an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na a mana kɛ y compris a mana kɛ fɛn o fɛn mais ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ manager kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ mais ni kanubagaw y'u sen don a la a ka ca la an bɛ ka taa yɔrɔ min na an bɛ se yen quoi donc an kɔni bɛ se k'o fɔ kanubagaw ɲɛna voilà. Ok, i ka folikan labanw di n diyara n ye voilà. manager ko dɛmɛ faniw dɛmɛ dɔrɔn tɛ ko les applaudissements et les autres quoi ni min bɛ yen nɔ a bɛ se ka Fuseni yɛrɛ approcher k'a fɔ a ɲɛna Fuseni à toi. Alhamdulilayi an bɛ aw yɛrɛ fo o diyara n ye k'an filɛbaga bɛɛ fo k'an kanubagaw bɛɛ fo bɛɛ lajɛlen b'a mɛn sabula karisa ye star ye mɔgɔ si starlama t'i wolo fanu de b'i k'a ye karisa ye jamatigi ye i jamatilama t'i wolo kanubagaw de b'i k'a ye bon donc u k'a dɔn ni an ye fɛn o fɛn ni 100 don kanubagaw ninnu de bɛ 99 di ne ni n ka manager bɛ se ka 1 dɔrɔn de kɛ donc a tɔ bɛɛ olu de donc n'u y'an ye fili min na u k'an wele k'o fɔ an ye an ti bonya o ma mɔgɔ ti bonya ladili ma awɔ donc n'u y'an ye ko la n'o man ɲi u k'an wele k'o fɔ an ye ni Ala ka jɛ o bɛ diya an ye kosɛbɛ o bɛ diya o ye a tɛ kɛlɛ kɛ ayi a tɛ foyi kɛ an bɛ olu de kama an tɛ se k'olu kɛlɛ o ni olu yɛrɛ tɛ an tɛ kɛ foyi ye voilà donc an tɛ se k'olu kɛlɛ awɔ masha Allah merci an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra ka Fuseni Konate Zigiri Fuseni Konate a n'a ka manager lamɛn Nazer Prod u bɔra k'u hakilina fɔ ye mama dɔn a ye faamuyali caman sɔrɔ u ka fɔtaw la Zigiri yɛrɛ ye mun ye Zigiri nana cogo di a ye faamuyali caman sɔrɔ a la
u ko a k'u dɛmɛ fana a k'u dɛmɛ ni duwawu ye halisa ani ladilikan ɲumanw an b'a fɔ aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ merci